au kana to aka bon karamɔgɔ ko bon fɛn si de cɛ ko ɲuman tɛ yen nɔ kɔngɔ baga ko ko ana ɲɛ ko dɔ nana ngo dɔ nana ko min ka bon n'a yɛrɛ ye ko nin fin kɔni dɔ filɛ ko kɛlɛ cɛfarin y'i nun bɔ karamɔgɔ Moro Hayidara nin kan ka kɛ cɛfarin ye dɛ ne karamɔgɔ ne den i n'a mɛn nin min n bilasira nin kan ka kɛ cɛfarin ye dɛ Moro ko bi lɔjɛ diɲɛ kɛnɛ kan m'a f'i ye n ko dibira ta tɛ yɔrɔ dɛ nka ko de bi lɔjɛ diɲɛ kɛnɛ kan ne de a dɔw de filɛ nin ye sa n ko a dɔw de filɛ nin ye nin ba bɛ sɔn anw na don min na nin ba b'i sigi anw kun don min na kɛlɛ bɛ bolo min kan a dogolen tɛ wolofin den na dɛ muso min sɔnna k'i sigi o kama Mali dugukolo kan Moro hali n'o fɔra fatɔ ye fatɔbugu la o b'a dɔn k'a fɔ ko o kɛra furu yɛrɛ de kanubaga ye ɲɛnamaya kɔnɔ ka si mun ma a bɛnbaw e dalen b'a la ko bɛnbaw b'o bololankolon don wa karamɔgɔ k'i dalen b'a la k'u b'o bololankolon don wa o siga bɛ na kosɛbɛ o bololankolon tɛ to ngo bololankolon tɛ to ni kɛlɛ cɛfarin nana o bolo o siga man ka don i la o nana sira ɲuman fɛ ko ani sɛnɛ ne karamɔgɔ ne den an siranna k'a fɔ i faw ɲɛna dɛ président don n'an ko président ko nin yɔrɔ in na an kan tɛ Kasimu ma nin ye un yɛrɛ la président ye karamɔgɔ dɔgɔ kɔni président ko an bɛ garde-à-vous la ko an k'an den ma ko a ka kɛnɛ lajɛ ko sigilan yɛrɛ tɛ yen jan ko maa ka sigiyɔrɔ ɲini ko a faw ko ten ko a ka kɛnɛ de lajɛ an ko sigilan yɛrɛ de tɛ yen jan ko i ka sigiyɔrɔ ɲini k'i b'i sigi joli de bɛ nin sen nata ɲɛnabɔ n ko joli de bɛ sen nata ɲɛnabɔ o tuma an ko de b'a face à face rédigé sigida gale kulu jamakulu ma ko hot tap aw ni jɔ ko damari ka jɔ sabati ka jɔ uruki ka jɔ bamba ka to jɔ k'an yɛrɛ sɔrɔ la k'an wolo nɔ k'an bolo baden hɛrɛ ani baden aw ni jɔ k'an ma kele damba kele seba kele fama kele sira kele jo kele sɔ kele ko yanfɛn jugu ni yanfɛn ɲuman yanko jugu ni yanko ɲuman ko n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ lemuru tigɛ a kan a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na siga ma sɔrɔ min na anw bolo an ko an b'an bɔnnaw nɔ na minnu y'an to yan an bɛ ka minnu nɔra bila karamɔgɔ kana i tɔɔrɔ yan ka hakɛ ɲɛnamaya kɔnɔ karamɔgɔ n ye woro minɛ k'an kun don ni woro ye maakɔrɔ bulon kɔnɔ ka ɲɔngiri ka n bolo fila da n kɔ ka fugulaw bɔ k'u da ka woro di n kɔrɔw ma anw ye gɛlɛkansigiw ye k'u k'a se bulondalasigiw ma bulondalasigiw k'a don bulon kɔnɔ fo k'a se a seyɔrɔ la ka kɔsegi k'an bolo hakili ka se ye bamankɛ ka ɲini ta kelen don karamɔgɔ a yɛrɛ ko ten ko a yɛrɛ ko ten ko sa nata k'a tɔ to ngomi ye n'a ma ɲa ko kɛlɛ cɛfarinw y'u kun bɔ karamɔgɔ ka bɛn anw ka kalandenya ɲɛyeli ma ko an m'a fɔ an ta in ye tiɲɛ ye dɛ kalanden kuma don ɲininkaliw don n'a fɔra ko i y'i mɔkɛ ye i y'i tulomasama ye i y'i bɛnba ye u nana min fɔ an ɲɛna ko u ye ɲɔgɔn ye ɲɛ n'a ɲɛ dɛ u kumana da ni da ayi ɲɛ ni ɲɛ ma ɲɔgɔn ye kuma ma kɛ da ni da ko misaliw la bɛɛ surunman de ye komi constitution constitution min filɛ ka dilan bi dɛ san 1000 bi kɔfɛ i b'a sɔrɔ nin kumakan bɛ ka baara kɛ anw bɔnna dɔw kɔra hali bi u bɛ k'u suli nin kumakanw ye u bɛ k'u majigin nin kumakanw ye k'a sɔrɔ u t'a kɛbagaw yɛrɛ tigiw si tɔ tɛ dugukolo in sanfɛ tugun
nugo ko lu jole bu kore no ebe se go so nugo no biga shiga kuma ne ebe se go so karamo ya misalu bela surumani de na aka na to ga da to ala de ai adama to afaula ngo aka na to ga da to ala de awo ko do ni sori do aka na sigara ko de bina to filemba ko no fena to ala de ko tigana ngurula kuma bate ba nugo ama ko dofle aya geleya aka bono nyogona tanye aka yirula nugo dofle mande igomi kunu nanu jo andala ko ubisiga do ara ko hauntara jibo minge ace ambe makoromo ma dugu hulen tutige bawo kondoro na muso sane morbana muso yasa ululu nyana munu ndebe na dugu hulen aka jibo ye ka donga foko femi mboro lula aka dogo aka bo karamogo fengo ni menyera maya kono enye kiseti sega mingi inye ni fly na fo ne shunye fara be kene ka bi iko mi tubu se unu me joli le no na yima no karamogo nego anga ma akoro tumba fole minge ka anga na jigo ni mbo duguma o jikala mbo duguma karamogo ebe haya do yoro do minde na mande nga o kalola mande wa adisa do yo kuma fiye mande iyo soro mande mo akoro bolo de morba yasa do imo soro aga dugura edno o morba ni yasa karamogo uye fon fen fiye o shitnte abigo mi baba muro na muso kuma bana ngwa abigo mi baba muro na muso kuma de bana anyira ba fo lu ye ko baba muro mo ke ko ngulu ye tude e karamogo go wati ya soro surugu bi domma fun ka fika so ya karamogo o jena mo fere kele che fari akoni mbena wati mima hagili mate nyansu to mina igo manfe hagili mama nyansu to ala ka fo lemuru tigera ka onko ni mbulu koni yedden o denye obi fado ni bado de nona olu funo bi fado ni bado nona ango amba memo nona minu yanto ya mega minu nona bla keleben na karamogo umana fon fo ayo kanyu fo ayi ayemi ma nyere karala ay boko de la kala aw no sira nyo ma mi na de karamogo do de flene ngwa misalu be rasurumani de flene karamogo ami nyet lemina wolo finde koroni tlebi abana kenyaga asani duguma mo ko ite do ko ni nyinga ka foko nego balma muso wolo fina mina mega sigi duguma ya uyele mega tu sigi safe o siga be rawa aba fo siga tena wa mi duguma ya ko loje safe nego isiga mboro aba fo siga tena ubi safe ga loje duguma o siga fono mbira aba fo ko siga tena o wakaramu amina se nyoma kuma de mina e ka loje bane do de na ko se na de oluma da kelima de ko fo anyire de ka fo andala ko anda ku yire duguma ma ya de wakaramo on ne jera ka bawo ma hew ango teki kada munga ko tuntita ngo ko tuntita o de donedo oni ko kerata bi e ko be se ka bota sini foro o fere tige bo aka no lo kele kutise ngo aka no lo kele kutise fi ganyana ma nge filimu de ka se na e ko roja ai Canada simere fi hada manda yoro ni dana itanyi do karamogo konu gogo arabu de bina nyefa yana ako sebe feregele do de ngwa sebe feregele do de ifado be ngene nga yanno ko korga sise ale ya do cheka na ye do dola ngongara mo kana to ni ngase so de suno baba ngena e ka be blodala ko chigori ngo kufa mbamuru ke gamali de faranyanga ne kuma mi ifle ka so de mali alemami yere bi marfata no fe kuma mina ngi fle ga so de mali oni gi ba bedo qur'ane kono na gi bi seriji ta chugodi e ko ne mana fo ko men si enko yoro mina kara wulila si engo te qur'ane kono no be qur'ane min kono e qur'an nu ye sono korole mbe gode ko ka ku masa ade si kele de mawulika ngo kele de mawulika jo karamo olla nyini de yanso me ga wulika ko do nyini koyi onye ini ni ne tale flambo kiye do ka karamogo
o kɛra ko la fili ye dɛ ayi o tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ o tɛ bibulu kɔnɔ o ye 115 na haya fɔlɔ de ɲɛŋɛ awɔ k'i ka tigiya ye mun ye n ko a fili kɔrɔ nin kuma ma ban wa awɔ o se ko ani o se masa o de ye Saudi ani Iran fɔ ɲɔgɔn kɔ ka bɛ kunu fo kana se yatɔlaw tile ma Iranɛw bɛ se fusa de o t'a ko arabu b'a ko yatɔlaw nana ye k'olu mɔkɛw sera ka nin sama ka bɔ arabu bolo ka nin k'u ɲiyɔrɔ ye n'olu fana ma se ka dɔ wɛrɛ sama ka bɔ donc olu de kɛra faso fugaridenw ye olu ma se ka tɛmɛ u mɔkɛw la yatɔla y'a sama ka tɛmɛ kira la pewu ka taa i cun kuranɛ yɛrɛ de kan a ko kuranɛ yɛrɛ ye ko ni a ko kɔni kɛra tiɲɛ ye ko kuranɛ yɛrɛ de tɛ a bɛɛ tɛ ala in kumakan ye quoi tɔ ko yatɔla ko ayi ko sisan k'i ka ko kɔni u ye girin k'a nɔfɛ hali Mayi Watara t'o kɛ kabɛtiw nɔfɛ u ko yatɔla ala sɔsɔli tɛ bɛɛ jamana bɛ halaki o kama jamana na daji o kama kuranɛ tɛ se ka wala ko ya hakili sigi an ma a y'a hakili sigi ko Iran alimamiw a ma sura nin kalan k'a kɔrɔ dɔn de wa ou bien a bannen don k'a ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛ a ɲɛfɔ juguw o k'o ye jumɛn a ko yɔrɔ min na ala ko kuranɛ kɔnɔ ko arabu ka ɲɛfɔli ma ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko a ye kuranɛ jigin arabukan de la ka jɛ ka walawala o kumaw ka ca kuma to yatɔla ka kuma to nɔfɛ a ko bɛɛ bɛ se ka yatɔla ka faamuyali kɔnɔ a ko olu bɛ se ka bɛn o ye arabuya kɔrɔtali ye ni arabuw ye fɛn fɔ k'u ka arabuya kɔrɔta o bɛ bɛn nka min ye ka na kɛ komi a delila ka diɲɛ mara ka tɛmɛ ou bien a ye ko kɛ diɲɛ kɔnɔ tɔw ma min kɛ k'o molobaliya ale to ko arabuw k'a fɔ ko n'a tun ma jigin o kan n'a tun ma na arabukan na ko arabuw tun tɛ sɔn ko mɔgɔ na arabu fɔlɔ ka dɔ fɔ ɲini k'a dɔn ko kira ko in kɔfɛ arabu yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ o ye mun kɛ ko kala bɛ tura ni dulɔmi ni mana ko tɛ baatara ko tɛ diɲɛ kɔnɔ k'u ye mun kɛ hali ni ala ko min fil'u bolo de yanni ka Mamadu na ala ko in tun bɛ minɛn min kɔnɔ n'a ko an k'a sɛgɛsɛgɛ bin ka cɛ bɛɛ bɛ tugu i ta la an ka dan yan dɛ ne ye min fɔ a ye a bɛɛ tɛ ala kuma ka ye a kana tɛmɛ ni hakɛ kan ala ko nin yɛrɛ n'an y'a sɛgɛsɛgɛ yanni ka Mamadu nati a tun bɛ arabu bolo minɛn min kɔnɔ ko n'an sera o kɛnɛ kan an bɛ fara ɲɔgɔn na karamɔgɔ ko président ma ko n'a sira yen nɔ k'an bɛ dugu wuli président yɛrɛ sera kojugu ko yatɔla m'i deli dugu bila yatɔla ye dugu bila n ko yatɔla ye dugu bila ka taa san 10 kɔ k'a kun fɛ o yatɔla de tilara ka na ka jamana mara a den y'a mara mɔden bɛ ka mara bi wa Iran bɛ ka taa ɲɛ arabu ala jɔlen ɲɛna arabu tɛ girin n'a nɔfɛ k'u k'u bolo d'a ma n ko arabu tɛ girin n'a nɔfɛ k'u k'u bolo d'a ma ale bɔra ka technologie de ɲɛɲini ni Iran ni Saudiya y'i kɔnɔna gan olu ka balimaya la e ka Saudiya ni Amérique lɔjɛ kɛ n balimakɛ n'i ka Saudiya ni Amérique lɔjɛba ni ne de aw ka tile bɛnna min ma Saudiya ni Amérique Saudiya i yɛlɛla pede yɛlɛ cogo la o b'i kunba bɔ i kanba da la hɛrɛ bɛ si ka hɛrɛ tile Saudiya foyi tɛ bɔ ni hɛrɛ tɛ Américain ko ala min bɛ ka Amérique mara ko ala sɔnna a ma cɛw ni cɛw ka ɲɔgɔn furu musow ni musow ka ɲɔgɔn furu olu ka ala b'u yɛrɛ sago la ka n'u ye min fɔ yan o jaraw ye awɔ komi Aisha ko Mamadu ma Zedi muso furu don k'e ka ala in ko est-ce que a t'e yɛrɛ sagoya de la Mamadu a ko nin tɛ kuma ye dɛ a ko i tɛ k'o jateminɛ ba a ko Mamadu hali n'a fɔra ko i y'an fa de ye furu ka tila ka don an cɛ an m'o kɛ gasi ye ka bɛn i ka diinɛ ma dɛ nka ka tila ka na an kɛ i komi hali bi an b'an mɔmuso sin de la i ka diinɛ kɔnɔ k'i fana k'an gasi sigi ne bɛ min fɛ min ye sago ye e bɛ fɛ min ka kɛ i yɛrɛ dusukun na e ka ala b'o de programmer automatique Mamadu de bɛ kɛ e de y'a fɔ furu ɲɔgɔn ni kanu ɲɔgɔn ɲɛna k'i ka ala ko ni cɛ ni muso cɛ min y'a muso furu sa o ka kalo hakɛ dɔ ni tile hakɛ dɔ sigi i ka so i ka ala y'o de yamaruya o jara mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ye ka d'a kan cɛ bɛ se ka dimi nka o kalo hakɛ kɔnɔ peut-être muso bɛ se i ye furu caman dilan mɔgɔw y'a ye k'i ye ala ko de la dugumɔgɔ bɛ sigilen b'o kan o suma k'o dugumajɛ e ka ala min ye Zedi hɔrɔnya ka den ma i yɛrɛ ka di ka bolokɔrɔta nɔfɛ mɔgɔ b'i bila la i taara muso ɲini ka na d'o ma an y'a dɔn koyi kabi ka kira ko ma daminɛ i ɲɛ de bɔlen tun don npogotigi in fɛ mais sɔrɔ ɲɛ de tun t'a la ne tun ma kɛ ni chef de guerrier ye sɔrɔ cogo foyi tun t'a la i bɛ n'o sɔrɔ cogo di i bɛ fɛ k'o ka famille yɛrɛ de
bɛɛ ma gosi ka denni yɛrɛ danbe gosi ka bɔ a la k'a fɔ ko arabu tulobile de datɔla filɛ nin ye wolofiden kɔfɛ k'o tɔgɔ ye ko furu ko diinɛ n ko hali ni ala y'a kɔrɔbɔ alijinɛ da la n ka cɛ arabu bɛ bamuru ta ala kama ka na sigi ara fɛ arabukɛ k'a dɔn ko wolofin minnu dontɔ filɛ alijinɛ kɔnɔ olu denmuso minnu bɛ yen u ye minnu ba furu ka den min sɔrɔ k'o denw cayalen k'o dɔ de bɛna ta ka taa di wolofin jɛ ma k'e n'o ka don sange jukɔrɔ ale k'i miiri o la arabu n balimakɛ n balimamuso i dara la i ma da la n k'u bɛ n bamuru ta i ka ala kama i jɔlen ɲɛna don ka na sigi ara a kɛtɔ tɛ o a nana bɛn kuma min ma o ye n'i y'i sigi ka kuma in lɔ ye kuma kabako ma ban Amɛriki tanama ko o ye Saudiya diyaɲɛ ko ye Saudiya tanama ko o ye Amɛriki diyaɲɛ ko ye nka n ka cɛ o t'u bali k'u ka dulɔ min ɲɔgɔn fɛ o t'u bali k'u bolo don ɲɔgɔn bolo o t'u bali yɛrɛ u ka ko caman dilan ɲɔgɔn fɛ koyi i ɲɛsi fan dɔ in na kɛ komi ala de bɛ Saudiyanw bolo kira bɛ Iraniyanw bolo fɔlɔ ala minɛtɔ de filɛ Saudiyanw la i ɲɛna kɛnɛ kisɛ jɛ ka dɔɔni kɛnɛ ka bi dɛ nga minɛna nucléaire kɔni n ko tasuma foroko ye ala minɛ bɛɛ lajɛlen jɔlen Saudiyanw na kɔni i ɲɛ t'a minɛtɔ la sinon kira de tun bɛ Iraniyanw bolo olu ye kira ko de bolo kɔrɔta ka bɛn ni ale gafe nka n karamɔgɔ an donn'o fana bulon kɔnɔ an taara ye tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan tiɲɛ bɛ Iraniyanw bolo Iraniyanw ka maakɔrɔw ka ɲɛfɔli dɔ bɛ yen nɔ o bɛ maa wasa k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ Iraniyanw bolo Iraniyanw ko diinɛ in kɛra tiɲɛ ye o a ma kɛ tiɲɛ ye o ala kumana in kɛra tiɲɛ ye ni ala kumana in ma kɛ tiɲɛ ye c'est à dire Mamadu ka équipe a ye cɛ 10 fɛn o fɛn fɔ k'i ka kelen kelen bɛɛ ka dɔfɔ ɲini k'a dɔn nin bɛɛ donna kɛlɛ in na nata dɔ de la fo n'a kɛra Ali ye parce que u ka ɲɛfɔli ma min bɛ Mamadu ni Ali cɛ dɔw ka fɔ ma a bɛ san 3 fo san 20 caman bɔ a kɔrɔkɛ den fa tɛ a ba tɛ Ali kɛra mɔgɔ ye min ye Mamadu yɛrɛ de kanu o don diinɛ ko t'u cɛ a y'a kanu ka bɛn balimaya ka ko bɛɛ u ko kanu in kɔnɔ yanni Mamadu ka na kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ ni Ali ye ko saba kɛra Mamadu ni Ali cɛ o ma k'a ni cɛ wɛrɛ cɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni Ali tɛ o bɛ mɔgɔ kɔnɔ da la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Ali na kɛ ko in ale mana kɛ a fa min o na k'a tiɲɛ a m'a fɔ Mamadu ta in dɛ nka Ali ta in k'o na k'a tiɲɛ ka bɛ mun ma ko Mamadu ka ɲɛnamaya bɛɛ ani cɛ wɛrɛ k'i da dilan ka k'o dɔnna dɔw ko Ali dɔw ko k'a mɔkɛ fɔlɔ nka Iraniyanw bɛ maa min ta o ye Ali o tɛmɛnen ko Mamadu a ye cɛ 10 fɛn o fɛn fɔ k'o donna diinɛ kɔnɔ o cɛ 10 bɛɛ o bɛɛ ŋwarada ko dɔ kɛ Mamadu la a ka ɲɛnamaya kɔnɔ fo n'a kɛra Ali ye o dɔnnen don Iraniyanw b'o dɔn Abubakar donna diinɛ na gaba n ka cɛ i b'a fɔ ko Fatabugu dugutigi k'i kara la bawu Abubakar ka kabila tinɛ ye min ye o ye furu joona ye Abubakar ye kabila yɛrɛ bɛɛ tinɛ tiɲɛ k'a denmuso ta k'a di Mamadu ma Mamadu bɛna kɛlɛ siɲɛ 3nan yɛlɛ sanfɛ don min na ka Ali bolokɔrɔ ta ko Abubakar dusukasitɔ de taara yafa ɲini kabila fɛ o ko i tɛ nin tɔ lase an ka tɛmɛ an ka sɛbɛn kɔfɛ a tɔ lase joona an ka tɛmɛ an ka sɛbɛn kɔfɛ olu ko Abubakar n'a denmuso k'olu de ye janfanci fɔlɔ ye fɛn o fɛn fɔra ko Kayibara k'o bɛ se ka kɛ kun wɛrɛ ye ko nka k'olu bɛ maa min ye ko Abubakar n'a denmuso mɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ sɔrɔ o ka kuma in na dɛ ka bɛ filimu tɔ ban cogo ma kɔni karamɔgɔ bɛ o b'o ɲɛdɔn ka tɛmɛ karamɔgɔ i bɛnna tile min ma sɔɔni de bɛ sigi kumaw ka kumaw kɔnɔ sinon kuma bɛna n'a bɛɛ tiɲɛ a bɛɛ bɛ dɔn karamɔgɔ o kalandenw bɛɛ ka kalanden laban don nin y'an ka jɛgɛ bɛ jirɔ ye ka bila an denw ye fɛn dɔ bɛ fɔ ma ayi ta tɛ denw a fɔw ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ dɛ bɛɛ de ka boli i ka biribiri ye tigɛ ni kurula kumaba tɛ ban n'a ko k'o tun tɛ fɛn ye kɛlɛ kɔnɔ
wa karamɔgɔ tun y'an se de y'o don dɛ ngo tun y'an se de y'o don kunu tiɲɛ yɛrɛ bɛɛ ma kɛ bi ta ye o janko kunu nkalon karamɔgɔ i ka kalanden laban don tɛmɛna an ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ ne den ngo ne den président den i fa bɛɛ ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ don tɛmɛna n yɛrɛ fana ta yɛlɛ sanfɛ koyi karamɔgɔ ko nkalontigɛla ko n seere bi ba kɔ o denw bɛ balo la koyi segu don an kɔrɔ yan ngo manden mali segu don an kɔrɔ yan anw yɛrɛ ka waliju yele laban waliju bɛ se ka kɛ dɛ ngo an ne yɛrɛ bamanan yɛrɛ ɲɛ dara waliju laban min kan ka sigi o ka so ka baro n'o ye o y'an fa ye an'an karamɔgɔ gido belebele kɔni kɔrɔbɔrɔdenw ka faama karamɔgɔ ka cɛkɔrɔba teri don a jɛɲɔgɔn don a kalan ɲɔgɔn don a tɛ kan ciya fɛ nana a ko cuwa n ye cuwa fɔ n ko nka n dɔn bɛ min na o ye bamanan ye cɛkɔrɔba nɔngɔn ne wulila k'i sigi a ko karisa den tɛ de n ko awɔ k'i kana jigin a la a yɛrɛ de ye tɔgɔ ye n danna koyi a ko n den k'an ka tɔgɔ a y'a ta fɔ k'a fɔ n ko fa an tun tɛ ne nakun ɲɛɲini i ka ne fɛ baro to cɛkɔrɔba yɛrɛ min ye ne ci ma n'i y'a sɔrɔ i tun bɛ se k'a lasɔrɔ a ka dɔ f'i ye ne kan n ko ne fɛ baro ka gɛlɛn ne karamɔgɔ ka d'a kan caman bɛna k'a bɛ baro kɛ ne fɛ n ko ne bɛ kɛlɛ y'o bolo dugu ma kojugu de karamɔgɔ ko ten ko kɛlɛ bɛ sanfɛ nka n'a fɔra a bɛ sanfɛ ko tile fa kana yira an denw na dɛ maa si kana an nɛgɛ ko sanfɛla min ko don ko tile fa ko don ayi kɛlɛ fa ma den da yɔrɔ de ko don kun sɛbɛn na kɔni a tɛ dusukun kɔnɔ sa o bila cɛ dɔ tɛ o ma se ka ɲɛfɔ ka ɲɛ cogo si la dusukun kɔnɔ fɛn tɛ a ko cogo di kitabu jumɛn kalan alisaalaw don ani n ko wa a yɛrɛ feereke yɔrɔba yɛrɛ min ye o y'o fana de ye n ko a yɛrɛ den bɛɛ min ma kalan ko ne yɛrɛ don nka ne fɛ baro ka gɛlɛn dɛ ka da ka kɛlɛ bɛ ne bolo sanfɛ karamɔgɔ n ko n'an y'a daminɛ e yɛrɛ la fɔlɔ i b'a dɔn k'anw bɛ e ka kɔlɔlɔ de kɔnɔ a ko cogo di n ko anw bɛ kɔrɔbɔrɔ faama dɔ de ka kɔlɔlɔ kɔnɔ o taara anw ɲagami ka san 100 dama tɛmɛnen kɔfɛ ka taa kamalenba tuwadanw na wali kɛnɛ kan yen nɔ ka jɛ ko mɔsu o tiɲɛ dɔlen don o bulon kɔnɔ bi sɔrɔli tɔɔrɔ a yɛrɛ donda nin n ko a yɛrɛ donda nin iriku wojinɛ mara lɔ iriku a donna ni da min ye i m'a ye a y'o mɔsuw kɛ premier ye minnu bɛ ci 3 dɔrɔn kɛ ka ɲɛsu ɲɛ d'aw ma ko benderew olu de don olu de kɛra jɛɲɔgɔn fɔlɔ ye ani tɔw ka sɔrɔ ka bɛn nka a y'anw min kɛ k'a dafa dɛ a n'anw taara ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in kan ye de quoi a n'anw ka jɛkan kɔni tun ye min ye o tun ye sɛnɛkɛ de ɲɔgɔn fɛ k'a tɔnɔbɔ nka k'a fɔ k'a bɛ tila ka taa kɛ ko wɛrɛ ɲɛfɛ ye a tun t'o kalama la n'o bɛɛ bɔra taama na nk'o ma bala an na koyi a y'an to kɛnɛ in kan yen ka jɛ an tilara ka segin ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan wa i ka alikadi taara don f'i ka karamɔgɔkɛ ka tila k'a fɔ o ɲɛna ko anw ye dunɔ de ye ko anw yɛrɛ minnu bɛ nin ko la nka e yɛrɛ ka karamɔgɔ b'a lajɛ o fana bɔra k'i jɔ fadenw ɲɛna furu ɲɔgɔn ɲɛna kanu ɲɔgɔn ɲɛna o dilan ka bɛn kuranɛ ma dɔrɔn k'a ta fɔ ka taa ka baara la n ko n kɔrɔ n ko nka n'i sɔrɔ basiminɛ kunna ye dɛ n ko n kɔrɔ n ko n ye n kale fasu la ka n kale danbe la kɔrɔkɛya t'o la dɛ n ko n'an sigira logo tasa kunna don o don sagasogo jɛniniba in kunna i ka so don o don n kɔrɔ n b'i ɲininka n ko n kɔrɔ i delila ka video dɔ kɛ o i ka video bɛɛ tɛ dɛ i ko video min na ko mali don wa afiriki yɛrɛ bɛɛ don ubiyɛn diɲɛ bɛɛ don ko banɛnikɛlaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na e hayidara ka so ka n'i yafa ɲini min b'i fɛ i y'o fɔ min y'i tɔɔrɔ i y'o fɔ min y'i degun i y'o fɔ min y'i yɛrɛ sago fana ye i ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ o ma kɛ baasi ye dɛ i ko k'u bɔtɔ la i ma kɛ baakɔrɔ ye sa ale ka papu tɛ maa dɔn cogo min na e yɛrɛ fana tɛ maliyɛnw dɔ ten cɛ an kɔrɔ a kɛra fili ye dɛ
ko yoro fa ka fili de kana i mana fili chugo kana fili Pablo ma de ngi mana fili chugo i kana fili Pablo ma bo akede awo halle wo habi o ya minela dogo kele ci bari do bere ka boli ga buri awo ko ubotola kweka alikadi bewa alikadi ntado ni ira ka kuma ni tibiki dan toto numborami arabu kande doa ira ka demisani yana kalonde do ibulanta do ko alikadi o ko alikadi de ko banalingela wa nyemo ba mi era mi flu nyefe ete malien o nge krefe jamana ndo mai iyaye ebi chugo mnabi ma bayiri ka de sigile do ka jigida eka ka foke busu yorola ma million bi ke elame gien kono na fura ko demisenu nga bonu ka mana kan yi bolon kono demisenu nga bonu ka tabataba kan yi bolon kono demisenu nga bonu ka minike kan yi bolon kono kano se e mai ka so ibali ku dembaya tigi modin tigi joro tigi nyaw jole mira ibo ko sega wa ibisi ngo ta ko saba qur'ana kono ko sama ka boko o jabali ta ko choro mo ko nati o tegete den koroke ni dabatungara ni kuma sire emo yana etunga ke alikadi yo ika kodo dlanga benaye faneni kala mateka so baneni kala mateka so haidara dabayani mi vina nabi ina ko mado e mauye maye yanno ibi filila de ai ngibi filila ko mi nyema yako o tulongala mata obulo ngo tulongala mata obulo ambado ombe kofe mogo demande nyuanche nyema ya nyini koni yewe nyuanse ngede anga nyema na nyere de nyini kwa America bi yorom na bi irisu bi yorom na bi Chinois bi yorom na bi e kon mbado hal ni fawilla na antiso nganda arabu kon ka to nyedo molote ne ba fa ko ngomi eche hala bo lu de sago ya rabbi aw be nyebo lo tse ka so ngwaga alaben na saraw yere de sago ya rabbi o kama ubi ka bla ka fa so eche o kama ubi ka bla ka mise ama ugalla yini ka be on kala de nga nyeyele ama fo ngwanta nyeye de wuli balita bolo kangiri ambe ka chega ta ulufe to mi mana to ya no ubi kufa nyo na odla ube ulufa kele bank mo wire na kufa nu datu ubi soro ka signi generation kurayo uba soro uyu ka hakili do lula eche o wi no tege fe fara fe na ya no ko fo non ti soro taraka dange ulu yo blai ko me bobola belaji le yana irisu mu kunwa nguyo fili ko me bobola nye belaji le yana mawre tekele ijo ga baba muro na kuma lo je kene fili goro ngijo se ga baba muro na ko kuma lo je kene fili goro ongo ya soro duguti masa do to be ka ansira ni mi kona yam bet wirisu no fe na yam bet wirisu no fe boni na ni fando mo nu gaina sando amba ke chugodi ngo sira flata amala ka fo sira flata amala ikana so ma de mai to no fe risi ko ni ameriki ko te ko o tan ko ni risi ko yerete hakilina do de tatola do hakilina den na fanyi ni to do so ne be gata na mi na mi kono gon ta yerete no ayo karamo an fako akona be ka jonga do fo nye fo tan no ni yoro ni ka wone ba fani deje ni yoro on den bla yela ko la kale de ne be ka do fo mi fo ni mi be koroboro masake mai masika do kuma ko ango wango ne ka meso so le albert ni on tara keneni kayen aka malosan kamale baw kamal malosan to mogosi ko yele mako tako daje mako duru kun on farolu kay gajo ay mami ko do anande halibe ambe be kene kay amma iga ubi mo shuru an dara munu ga signa nya da mo ko na be mo dairo kan kele ya mine sirafe na foranga je ko so ma na wula fe dugu tigi hali minu na kuma mame
minnu ta ye u fa ye dɔrɔn ka cɛ ko ka n'i jɔ olu cɛla k'i b'a fɔ k'anw ye dunan ye o bɛ se ka Haidara i bɛ bɔ de i bɛ fɛn fɔ malidenw ye i kan bɛ cɛ min ma ne de ko don n ko ne de don t'a fɔ Daba Tunkara ye ko na ye ne n'i jɔ i ka hadisa tɛ i ka kuranɛ tɛ ne bɛ n yɛrɛ f'i ye ka se Sonu Alibɛri ma n'i sera ka ɲɔgɔnna fɔ a ka du kɔnɔ malidenw bɛ tɛgɛrɛ f'i ye Samina wa ta n'a ko tɛ dɛ tigi yɛlɛma a da yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ a tigi da yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ jɔn den ninnu ka tigiya bɔ k'a da cɛ tɛ tulonkɛ dabila sa an ka sɛbɛn kɛ n ko a t'a kɛ bɔkolo kama a ka tulonkɛ dabila an ka sɛbɛn kɛ waati sera sa dɛ ka d'a kan ne tɔrɔkɛ anw 120 tugura e ka révolution nɔfɛ an 120 bolili i ka hakilina nɔfɛ nka i k'a dɔn ko mun y'an boli jɛ i ka hakilina nɔfɛ i nana sɔrɔ an caman bɛ yen lamɔ yɔrɔw danfara b'an cɛ région danfara jamana yɛrɛ danfara nka an lamɔna lamɔ hakili dɔ kɔnɔ vraiment an tun ye bɔ sira dɔ ye o hakili la nka an bɛ bɔ ka taa fɔ min est-ce que mɔgɔ yɛrɛ y'a ye an ka ye cogo na n'an y'a fɔ o kana n'an kɛ fatɔ ye dɛ e bɛnna n'o kuma de ye donc e sina ka dayɛlɛ dɔrɔn jamakulu ko baw e yɛrɛ t'u bɔ yɔrɔ dɔn o y'i harijɛgɛ de ye o y'i ta de o y'i ka sɔnfɛn de ye maa si tɛ se k'o minɛ i la nka arɔ kuma dɔw bɛ yen kuma ka kɔrɔ n'a yɛrɛ tigi ye olu lakaleli man di e b'a dɔn ko i ni faso ni bulondaw cɛ k'a fɔ ko maa ma tɛ ka so ka taa yafa maa si ma tɛ ka so ka taa yafa nin ye Daba dɔnkan de y'i ka so wa ne de y'i ka so sira yira Daba la dɛ n ko ne de y'i ka so sira yira Daba la nka karamɔgɔ anw mana aw ka nin kama Haidara ne ye bi ɲɛ sigi k'a sɔrɔ ko bi bɛ kɛ ne bɛ ka nin f'i ɲɛna n ko n taara Segu don min na n tun taara ko 3 de kama Segu a don ne ma taa Segu ko n taara jago kɛ ma taa Segu ko n taara sanni feere la wa ma taa Segu ko n taara dabali baara la to alimami n ka cɛkɔrɔba b'a kuma fɔ cogo min na n bɛ fɛ ka taa ɲɛ da mais n profiter an ka dɔ fɔ nin fɔlɔ n ye ko dɔ mɛn Bedi Tarawele ka du kɔnɔ ko Bedi ye Dugakɔrɔ Tarawele mɔden direct de ye n y'o mɛn Bedi ka dɔ fɔ la Dugakɔrɔw fana ka mɔgɔw bɔyɔrɔ Kore o fana n'i y'o dɔ fɔ ta k'a lajɛ o n'an ka mɔgɔ minnu bɔra Sonu Alibɛri la Manden Kanku Musa ka tagama kɔfɛla de don Manden ye binni daminɛ awɔ kɔrɔbɔrɔ faama minnu wulila ka sɛnɛ da yira mɔgɔw la ka bolokɔnɔ baaraw mɔgɔ jamakulu minnu tugura o kɔ dɔrɔn a ma kɛ nbamuru la a ma kɛ foyi la an bɛ sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni min sɔrɔla a bɛ feere fanga ɲiyɔrɔ bɛ bɔ a la nin bɛ kɛ tan baara mɔgɔ jama jɛnna na jama tugura nɔfɛ yɔrɔ ko ja kojugu a fana y'a tɔgɔ ta a n'o kɔ kan kɛlɛ cɛfarin b'a yɛrɛ fɔ a kɛlɛ tɔgɔtigi ye n kɔrɔ Suwalakaw ka ko dilannen an bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan nɔ n ko Suwalakaw ka ko dilannen sinon n'an taara an sigi Sɛkusiri Bagayi Kunta ka du kɔnɔ n ka cɛ dɔ k'i sigi a ɲɛkɔrɔ k'i ye Haidara ye e ka k'i sigi nka karamɔgɔ kɛlɛ tɛ to bolo kelen kan anw ni maa tɛ kɛlɛ o la koyi nka ni maa tɛ kɛlɛ o la hali anw ka dunanw y'o k'an ɲɛna n ka cɛ anw m'olu kɛlɛ jamuko ninnu tɛ jamu bɛ Manden ka ko dilannen de ye wolofin ka ko dilannen de don a kana foyi de ta nin na k'a b'a se arabu ma o ta tɛ nin na nin y'an ta de ye an bɛnbaw ye nin dilan dɔɔnin kɔnɔ yan nɔ i komi Haidara n'an ka lamɔ yɔrɔ ye kelen ye an denmisɛnninama tun bɛ fɛn dɔ kɛ ko warako denmisɛnninw b'a kɛ yanni k'a se san 10 dama ma an ka dugu la ni ɲɔ tigɛ waati sera a bɛ taa bin tigɛ ka na ka denmisɛnnin caman bɛ to bulon kɔnɔ e kelen bɛ boli k'a latigɛ u bɛ bin fujugu ye k'i bugɔ n'i kasira dɔrɔn donc kabi ye e bɛ tɔmɔ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ fo ka taa se Kɔmɔtu tile 7 boli ma Senafolo boli n ko bi n'i ko an ka armée sigi o kan ka cɛ ko n'i bɔra k'i bɛ nommé capitaine direct kamalen ni silamɛ kɛ bɛɛ ma taa den bolo minɛ k'a fɔ ko non nin y'a kɛlen bolisɔ ye k'a fɔ ma ko u tɛ ɲɛ dɔn ko minnu
o senangolombole o tun bɛ kɛ mun na cɛfarin minnu tun bɛ se k'o degun ko faso kobaw tun bɛ kalifa olu la Hayidara o kama ne taara Segu ne tun taara sira dɔ de ɲini k'a dɔn ne wa ne y'a kɛ ka bi de ɲɛsigi n ko don min na ko in bɛ sɔn ka fereke a bɛ sɔn ka ɲagami est-ce que i b'a dɔn k'a cɛ o a bɛ kɛ sɛba de ye u b'a yuguyugu dɔrɔn a waati la n'i b'i kɔlɔsi i m'a yuguyugu ka s'u ma u m'a yuguyugu ka s'i ma i ma taa don dɔ ka yuguyugulen kɔnɔ e ko a kuma la ko sira wɛrɛ tɛ yen cɛ an filɛ o de la nin ye i b'e fana sigilen ye k'e b'an bɔ a kɔrɔ hali i ka kira tɛ se ka ne bɔ a kɔrɔ jango e Hayidara n kɔrɔkɛ de y'i ye dɛ i da bɔ o kuma in na dɛ o yafa kɔrɔkɛ i ye don gɛlɛnw tɛmɛ sa i ye kobaw kɛ denmisɛnninw de nana u sen don i sen na kosɛbɛ ka sira de bila n ko n t'i nɛgɛ dɛ nka a ko kɛcogo yɛrɛ de ye nin ye ka bɔ arabuw fɛ yen fɔ soda la yan n ko a bɛɛ kɛcogo de ye nin ye Cheikh Umar Tijani o ma t'i fa yiri tuura kana n ka cɛ kana yiri min k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a y'a minɛ bolo ni bolo ka tila ka arabuw goloba de n'i k'i ma sɔn i n'a sɔn ala ta in ma kira ka sana yɛlɛ n'a fɔra ko Musa kɔni yera kira ka sana yɛlɛ kuma na Musa ni kira cɛ ye san joli ala min y'o kɛ n k'o de fana ye n da kɛ o digi kun ye na ou bien a siga bɛ ko Mamadu ko banna don min ko ala sara o don de karamɔgɔ kɛ sabali ba dɔw siran kojugu y'o kun bira ye n ka cɛ a y'olu fara kalandenw kan dɔw ko an bɛ taa miiri an ka so kɔnɔ olu taalen kɔ a ko k'olu bɛɛ sɔnna k'olu bɛɛ baya minɛ Cheikh Umar Tijani ka fa bɛ kɛ mankan ye ala la o ma mun kɛ ko la kɔrɔkɛ i t'o ka sanga ɲɔgɔn na sago hali bi e tɛ ka boli a nɔfɛ i ka avion joli bɛ jigin sisan Maroc ka taa kaburu lajɛ n'a tun ma coup de main di Maroc royal famille ma dɔnni kɛnɛ kan o tun bɛ famille royale gɛn ka bɔ Maroc ka bɛn u fa ka misiri dagabana min a ye lahawla nafolo min ta k'a don misiri min na a m'a kɛ foyi kama arabu hakili pour que ale tɔgɔ kana tunu diɲɛ kɔnɔ ale tɔgɔ tunu n'a tɔgɔ tunubaliya o mun bɛ se Marokɛndenw ma n'a tun y'a kɛ ka diɲɛ fɛn o fɛn université de jɔ Maroc o don i komi Bazéligi Côte d'Ivoire ɲakuma wolofinden ye wolofina yan nɔ ka cɛ an y'o fɛn essaye fɔlɔ kɛ diɲɛ ɲɛna bi o misiri jala jamanadenw ko a misiri jala filɛ yen nɔ dɔw wɛrɛ tɛ o Samina Wata in na yen o ye jamana mara n'o ye Samina Wata n'a denw sara o kuma de bɛ yen den minnu wolola olu ko jamana bɛ taa ɲɛ cogo di faso de ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye a bɛ k'a fa min tanu k'a kɛ fɛn bɛɛ y'an da la a ma paga de kɛ jamana in kɔnɔ a ye wari min don misiri na n'a tun bɛ jamana fɛ ko jamana hinɛ tun b'o la don tun b'o kɛ ka université de jɔ yan'a tun ka i ta farafin tɔw cɛla ka an ka investissement siga don o la parce que anw delila ka muruti ko an bɛ don communauté européenne na an ka cɛ donc a ye farafinna jamanatigi caman sigi a ma a y'an ka ko gɛlɛya a bɛ k'a fa min kɛ kodɔnna ye n ka cɛ a ye mun baara kɛ a ye bɔ k'o de jira na bani jamana bɛ ka sɔrɔ bɛ hakɛ min na jamana de bɛ k'o baara a ye mun baara a ma paga baara mɔgɔw da la paga mun baara k'a ka baara u ko ayiwa a y'a jɔ dɛ anw fa ma se ka min kɛ anw yɛrɛ bɛ se k'o kɛ a y'a jɔ koyi awɔ an ka bolokɔnɔmɔgɔ dɔw bɛ yan fɛ ala y'anw da anw fana tilala k'olu da k'olu dilan k'u bila ɲɛnamaya kɔnɔ k'u dilan cogo bɛɛ lajɛlen f'u ɲɛna a ye jɔ an bɛ taa sara minɛ olu la ka n'a d'a ma a kana malo dɛ a kana malo yira diɲɛ na ni sara ko dɔn an bɛ taa minɛ dɔɔni kɔnɔ ka n'a d'a ma olu de ye Cheikh Umar Tijani fililen ta sunugun na k'a ko k'a jɛ k'a peinture ka sɔrɔ k'a da o kun k'ale u ka jamanaden tɛ dɛ ka dugukolo minɛ n'a ye u nana se Mali la ne kɔrɔ e b'o dɔn e b'a dɔn k'anw b'a dɔn k'e b'o dɔn fewu o y'a sɔrɔ o dalen b'an faw kun na yan o dalen b'an mɔkɛw kun na yan ka cɛ olu ko tiɲɛ don an y'a mɛn tarikuw la tarikuw y'a fɔ an ɲɛna n'a tun donna kɔlɔn kɔnɔ a balo tun y'a yɛrɛ ka jurukisɛ caaninen feerelen sɔngɔ ye duguci masa don ka cɛ sanu bɛɛ y'a kelen ta ye nka jurukisɛ caaninen de b'o balo ko Mamadu wa ko kungo digir'o la don dɔ la ko f'o ye kaba siri a kɔnɔ na nka kɛlɛtɔnna bɛ ka tila o ni ala cɛ
tellement que dumuni cɛra Mamadu ka so maaw bɛn'u fali min kɛ o ma bɛn Mamadu ma fo Ala yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Mamadu de bɛ ka maloya o la ko maloya t'ale yɛrɛ Ala la k'o fɔ mɔgɔ ye dɛ ko n'a ye dumuni kɛ ko a ka kɛnɛ bila cɛ a dɔw ka girin koyi kɛlɛ cɛfarinw u ye dɔw fɔ olu y'u yɛrɛ filila fili bi koyi n'u tun b'a dɔn ko BBC u tun b'a fɔ cogo la min tɛ kɛlɛ cɛfarin a nkalon n'a tiɲɛ a namara n'a janfa n'a bingali k'a bɛɛ lajɛlen ni minnu bɛ ka sɔrɔ olu yɛrɛ nɔ na u yɛrɛ bolo u yɛrɛ dama bɛ minnu kɛlɛ la u ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a dɔ ye nin t'a dɔ ye dɛ o de ma se ka sɔrɔ anw bɛɛ nɔ na dɔɔnin ayi olu m'u kunsigi jɛ to sa ngo olu m'u kunsigi jɛ to olu y'u nɔ jɛ de to dɔɔnin kɛnɛ kan karamɔgɔ ko kuma dɔ la maaw fɛnɛ jɛlen don karamɔgɔ ne 115 n'a nali tɛ ni tun y'a fɔ Mali karamɔgɔ ɲɛna ko jele de la ka don alikabara k'a ci k'a cɛ k'o bɔgɔ cɛ ka bɔ yen ka kura wɛrɛ jɔ maaninfinw bolo Mamadu tile kɔfɛ ko dɔw tun bɛ sɔn ka bamuru ta i kama ko ja hali ci ko kelen yɛrɛ tɛ wa hali fila a ko ma dɔn ko gɛlɛyara sa nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ n ko nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ ayi ni min ko hali bi k'i tɛ fɛ ka nansaraw ka diinɛ t'u bolo nka ni min ko hali bi k'i tɛ fɛ ka nansaraw ka baarakɛminɛn t'u bolo k'o tɔgɔ ye diinɛ ni min ko hali bi k'i tɛ ɲɛ i ka faso ci kɔ k'i mago bɛ ka nansarabilen dɛmɛ a ka kɛlɛ la k'o tɔgɔ ye diinɛ ka bɛn a ma o bolokɔnɔfɛn don bɛɛ b'o dɔn bi diɲɛ dɔɔnin kɛnɛ kan u yɛrɛ bɛ bɛn ko dɔ la an ɲɛ b'o la komi Iran ni Irisi la Iran bɛ PDA opération de kɛ k'i ka papier d'i ma k'a bɔ maa dɔ la k'a kɛ jɛnɛba ye bɛɛ ɲɛna Irisila n'i yɛlɛla PD yɛlɛ cogo la Putin fɛ yen nɔ foyi t'i kisi ka sɔrɔ Américains olu ka Ala y'a daga u ka constitution na kuma min na n'a kɛ sabu ni y'anw ka Ala ye ka haramu hali n'i yɛlɛla PD yɛlɛ cogo la u b'i kun bɔ i k'a da nka u b'u ka teriya la dɛ Iran don dɔ filɛ o filɛ ka Saudiya fana ye karamɔgɔ ninnu bɛ ban nin na kuma jumɛn k'anw ni ninnu ka sigi ka t'u ta in t'u bolo an ka taa an sɛbɛn ko la waati jɔ an ka ninnu ta in t'u bolo an ka taa an sɛbɛn ko la an ka sira dɔ de ta an ka sira dɔ de ta ninnu ye sira min ci k'a bila ɲɛ n'an y'o ta karamɔgɔ tɛ laban foyi la ni kɔlɔnkɔnɔ b'i tɛ an ka sigi ara foyi nka ko fɛn dɔ bɛ fɔ maa ye i ta tɛ karamɔgɔ ngi mɔkɛ ma o don n ko a kɔrɔkɛ don a dɔgɔkɛ don n ko a ye tɔgɔ nin da ne na nka hali dugu kɔnɔ n'i ye mɔgɔ caman ɲininka o b'a fɔra ko tɔgɔ nin dara ne na ko ka bɛn ne ka bamananya kow de ma quoi comme an ka dugu kɔnɔ an ka dugu ye quartier fila don ko Marakabu ani Bamanan Sogala donc Bamanan Sogala o ye dugu nin yɛrɛ sigibagaw de quoi bon Marakabu y'an minnu mɔkɛw nana an tulomasamaw nana o y'an dama ye donc anw bɛ yɔrɔ nin caman cɛ de la hotep nin ye karanjaabi mɔdenw ye karamɔgɔ filɛ ne filanin teri jaabi ka kɛlɛ jaani la ka su ja k'a tile ja ka bolo se ɲini fɛn ɲumanw de ma k'an bali ka bɔ jugumanw ma n'an bɛ ɲɔgɔn ye a ka kɛ nisɔndiya de kɔnɔ a ka kɛ k'a sɔrɔ hakiliw dafalen don dusukun ka kɛnɛ farisogo ka kɛnɛ i jaabi n ko Layi Sɛki Umaru y'i da un n'a kɔ dɔ de da la ka sɔrɔ ka wuli k'i mɔkɛ in sɛgɛrɛ jeliw bɛ ka min fɔ jelikan tɛ dɛ sɛbɛ don nka namara min b'a la n'u tɛ fɛ k'o yɔrɔ ɲɛfɔ an bɛn'o de ɲɛfɔ yen nɔ kama mɔri ninnu ka ko a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ dɛ kana ne tun y'an ka belebele ye e b'a dɔn an bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen de kan yan nɔ an ka dugu tɛ tɛmɛ kilo 7 kilo 8 na karan de tun y'an bɛɛ mɔkɛw ka belebeleba nin ye kabini Layi Sɛki Umaru mankan bɔra kaba bɛ ka karon ka bɔrɔn dɔ yan fɛ a bɛ ka teriya ɲini ni tɔ ye ka karon ka kelen kɛ bɛɛ jugu ye nka cɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ bolo a y'a dɔn ko karon ka nana Bɛlɛdugu Layi Sɛki Umaru y'a dɔn pɛrɛ ko karon ka nana Bɛlɛdugu filankɛ Bɛlɛdugutigi
gana ga marfa ku shuli ne da bele du ce ci gace ka bo yor la ngonde me ci warba ko mi kumbo amma mu wuta bele du de amma misiri ye amma misiri wele kambe nga ga marfa makorota bele oh alaba bina ali de no fe bele du ko teblo fama no fe bolite wa oh nga ti se ka do fama ka fo fama ka ala to nyini na ka nyini ko ki bade oh abole hunde sele fle o ga fo ma ki kunda karanga ko ko jelu ye karami fo ko kaba ko be karami na ko karami ni ala kadi ala gido be karami bolo ko ale lay Cheikh Omar na wuli ka talo je ni jelu de be kan galo da karana o be ni karanya do ba ye ko lay Cheikh Omar na lay Cheikh Omar be do tuba karanga du ko ko ya so karandale be jo ko no dalelu ba bolo qur'ane be kalande ngorobo bolo wala habe demission bolo jama be ka dafa ibe qur'ane kala cheke me chira ni fili la bi kilente to ma ko yembla yente ko karaye jine go mate ko la shomar na ni do akodo nena ako assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ko karanga ma ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tal bismillah ami ko fle la shomar nu ya ye mo ma temale la kana dugi ngone ale ma ci kana fo karaye ko abika o karanga salamu lamne o e dine be ngai ga kalimi ndara ka so ami ko fle la donc yemi fo karanga ma ga tande ha e ba soro nyedo la shomar yere yi ci nga bo so ha itelia ka do lo kono karamo ka nyam buyani ke ya ka karamo ko te do ala o go karamo ko te do ala ko suno ni zira do so gane ka bi karamo do le karamo amabe la jomar do gi buloti karanti ke karamo no gulo wara yu bushi wona yu te ndang wona ko tal sedu de bori ka so o to la jomar ya rasira la ko bismillah jokono bismillah ko la Cheikh Omar yelela fo abita ko fe e karanga ma ko karamo ko kara ci gode ago karamo ko kiyere la ko tu mi fo ne ko to so ko me we mi fo musa ka ko ra ko ba so do ha ko ala ba yere sabo de la nay mi ko de kala ko kara doni mi mela ne re nya la tarala ne nya ka ri ka doni na ga kara e so na ka wuli ka bo jo ko ka fo ko ne la Cheikh Omar tal de kan kara wa ala mi ni bede mo o ala fle ka yira ne na sisa ko ne ne nsigi ka jo ko no ka juru fa fla bebe sisa he ko karam fono yelela akol laish akoma ako seidu de isigi iga do ko ala mba yere sa wala ko nyanyi na fe fono asona juru mitire gaiti la Cheikh Omar tal ka yisigi karanga jo ko no juru fanani betigera parap wallahi Cheikh Omar jo be jo karam molo madama ka tene sawa oh ni soro la no to manye fo mo Cheikh Omar e baraka no yisigi moro ko binali ma yisigi ngachi min be mali moro dambe ko bu fonda ko do dongo do sa do fa ngata mbo mo sinyi najila binali ya fa binali ya ko hey ese on khala ni on kala matu yo na gawle se de gane ko la ma trabu e mi ira la yo de ataraw amage be na wa hali se mo ashura khabla be la sirafate karonga se ndanga kala la awule bu nazaro ka ci de do nga alera wuli ku amado na ya se ko tallaka ko hageto ayi ko galabo ko kalga de tilina flake yinda ka be fo ayi ko ako kalga tilina ale ko Cheikh Omar made ako Cheikh Omar ne famille nda ni ndale dola ne fawde ndla kambla nyi ko ay bla saraka men do ako galobo e ka nyana maya beni chewo chekras sababu ye ka kongoli de sigi e galobo kuna kibi ko onni satay awa Cheikh Omar ni kongoli sigi ne kunde Cheikh Omar ko esirile do iseni bolo naka ne nyetugo ni nyele kesa ne bla kene wera ka ite ni kene ni ne ra de fe ga to sa
komi e pulara ni masina fula muso bi ka kasi ni tɔgɔ ye ko galobo ka fula denw fara ɲɔgɔn kan sini k'i kunba bɔ i kanba da la n'a tun ni se tun bɛ ka dugu jɛ sa ni dugu jɛ ka kɛ sa galobo i fa ɲɔgɔnna nkalon tigɛra tɛ ka cɛ ayiwa galobo yɛlɛla o galobo kelen de ye nɛgɛ kɔsago ngo de ye nbala kɔsago min kɛra ko a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ k'an ko galobo ma k'a n'a ɲɛfɔ an b'a fɔ karamɔgɔ Hayidara i ni karamɔgɔ tɔ bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Nji Kulubali karamɔgɔ Aramɛsu ɲɛnamaya yelen Mandenkaw ka binibini Manden ciden Manju an kɔrɔkɛ ale ko an nana dɛmɛ k'a bari de dɛ professeur Moribo Gindo olu jurula ka kɛnɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo kɔni an ka jɛgɛ bɛ jirɔ ye ka dan den mɔ ko ni minɛta sɔrɔla nin na minnu bɛ se ka bila bɔrɔ la k'u dulon an ye k'olu ka kɛ bɔrɔ la ko ni minɛta ma sɔrɔ nin na débat face à face religieux sigida gale don kolokotow ka kɛnɛ don ndangarabaw ka kɛnɛ don an karamɔgɔ ko ten adamadenw k'an k'o fara a kan wuyangelenw don minnu tɛ maa ka kɔlɔlɔ kɛlɛ la ayi min b'a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a y'o ɲɛnabɔ tɔgɔ ye kɔlɔlɔ ninnu nakun ye kun yɛrɛ de ko ye min kɔni dɔnna k'o ɲɛf'u ye u ka sɔn ma u ka sigi o kan anw dalen bɛ min na ko tiɲɛ in bɛɛ de ma sɛbɛn ko wa ko sɛbɛnni yɛrɛ kɔni bɛɛ tɛ tiɲɛ ye ko dɔnni ko k'ale yɛrɛ de ye sɛbɛnni dilan dɛ ko nka k'a ma bɛɛ don yɔrɔ ye sɛbɛnni kɔnɔ tuma dɔ la dɔw ko min yɛrɛ ma sɛbɛn k'o de ka ca min sɛbɛnna ye nka kuma t'o nɔfɛ a ye kalan de bɛ mɔnɛ bɔ nka ka kalan de bɛ mɔnɛ bɔ dɛ karamɔgɔ ni minɛ yɔrɔ sɔrɔla nin na ko kɔni bila u ka basakuru bɔrɔ la ka bila u ɲɛ ni minɛ yɔrɔ ma sɔrɔ nin na k'a ka dasi boloko la a ka saba dɛmɛ na a ka taa so kɛnɛ kalandenw bɛɛ ka kalanden laban don bamanan matigi Tarawele karamɔgɔ Moro kana k'i ka cɛfarin jansa k'a bolokɔrɔ ta k'a fɔ ma k'i ye min fɔ an ma fɛn fara kan an ma fɛn bɔ a la k'u ka kɛnɛ lajɛ sigiyɔrɔ de tɛ yen i k'a mɛn i sigiyɔrɔ yɛrɛ de tɛ yen fiyewu ko jɔyɔrɔ de b'an bolo n'an bɛ ka taa an bɛna se